hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen de ko n'o tɛ danfɛn o danfɛn n'a bɛ ala ka dali kɔnɔ a bɛɛ bɛ ala ka hinɛ kɔnɔ ni ala ka hinɛ tɛ foyi ti kɛ nka ala ye hinɛ min kɛrɛnkɛrɛn ala kɔnɔdenw ye ala ye hinɛ min kɛrɛnkɛrɛn ala subhanahu wa ta'ala mɔtudenw ye o hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen ni ala de ye sitana kɛ bɛn ka bɔ yen wa a tɛna o hɛrɛ in fana sɔrɔ fiyewu wa a yɛrɛ jɛnna n'a ye k'a fɔ de n tɛna sɔrɔ wa n jɛnna n'a ye fana n'o tɛ k'a fɔ ko ala y'a gɛn ka bɔ a ka hinɛ bɛɛ la o ye fili ye ala ka hinɛ bɛ danfɛn bɛɛ kan hali tumu min bɛ yen fara kɔnɔ tumu ala ka hinɛ b'a kan a bɛ balo ni ala ka hinɛ de ye o la an bɛ tanga ɲini ala fɛ ka bɔ sitana jasilen tɔɔrɔ ma sitana min n'ale de kɛra adamadenya fili o sinsin bereba dɔ ye ala ka latigɛ kɔnɔ sitana adamaden ni jugu bɛ adamaden na sitana don ala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko inna shaytana lakum adu fattakizuhu aduwa a ko aw k'a dɔn sitana ye aw jugufin de ye adamadenw wa a ye sitana minɛ a k'a ka jugu ye dɛ aw jugu don sitana y'aw jugu ye ala k'an kisi ka bɔ a tɔɔrɔ ma n y'a fɔ yan ka tɛmɛ walahi ni sitana donna hali adamaden i ni farilafini cɛ i b'a bɔ k'a bila sitana man ɲi sitana man ɲi ala k'an kisi nka min ka jugu ka tɛmɛ sitana ba yɛrɛ kan n'o ye jinɛ sitana ye sitana ba yɛrɛ min ka jugu ka tɛmɛ o kan dɛ o de ye sitɔni ni inisi adamaden sitanaw sitana ye minnu a ka kɛlɛbolo minnu ni a y'o labɛn k'a bila adamadenw cɛ la a ka fɛlɛbolo min n'a y'olu labɛn k'a bila adamadenw cɛ la olu de ka jugu ka tɛmɛ hali sitana ba kan adamadenya la mɔgɔya kɔnɔ ala ka dɔɔninw cɛ ala k'an kisi ka bɔ o tɔɔrɔ ma o kɔfɛ an b'an sinsin ni daliba masa tɔgɔ barikama ye al-qahhar al-wahhab al-razzaq al-fatah al-alim الخابت الباسط الخافض الرافع المعيز المذل له 99 اسما ala yɛrɛ de tɔgɔ 99 ala ye o de kɛrɛnkɛrɛn ko o fɔ a yɛrɛ la k'a yɛrɛ wele ni o ye tɔgɔ 99 an b'an sinsin o ala in tɔgɔ ye k'an ɲini ala fɛ an laɲiniw ye min ye bi jumadon in bonya kosɔn ala tɔgɔ 99 in na tɔgɔ min ka di ala yɛrɛ ye ka tɛmɛ a tɔgɔ bɛɛ kan ala k'a k'o kosɔn ala k'an mɔgɔw bila ala k'an ka laɲiniw sabati an b'an sinsin o alaba in tɔgɔ ye dɛrɛ masa jalaki bali don n'a ye fɛn o fɛn kɛ o de bi bɛn e bolo ko kojugu don mɛ k'a sɔrɔ o ko in donna nin kɛra ka don e ni min cɛ a kɛra ka e ka banamini e ni fɛn min cɛ ni ala bɔra i n'o cɛ ka o yira i la i b'a fɔ ko degun min dara i kan ko k'a dubile o de la muminiw a ye limaniya dɛ walahi a ye limaniya bana bɛ minnu na a ye limaniya a ka kunna ye k'a fɔ de ala ka lajarabi don tɔɔrɔ bɛ minnu nka a ye limaniya a ka kunna ye k'a da la k'a fɔ de ala ka lajarabi don ala t'i foyi kɛ gansan tɔɔrɔ in donna i ni min cɛ tɔɔrɔ in donna i ni fɛn min cɛ bana in donna i ni kasara min cɛ a donna i ni balaw min cɛ ni ala bɔra i n'o cɛ k'a yira i la i b'a fɔ ko k'a dubile an b'a ɲini ala fɛ ala ka an tanga n'a ka tanga ye ala k'an kisi ala k'o kɛ ala kira yɛrɛ bonya kosɔn sɔli ala rasuli kɛrim o kɔfɛ an bɛ sɔli madaniyo kan an bɛ sɔli makiyo kan ka sɔli tihamiyo kan an bɛ sɔli kira wɛrɛ ti ci bilen kira min kɔ an bɛ sɔli o kan muhamadu mustafa an ka wasila don anw ka wasila de ye ala kira ye ale de ye banaminifɛn ye an ni ala cɛ ni ale tɛ an tɛ ala sɔrɔ n'i ye fɛn fara ala kan i kafiriyara pewu n'i ye fɛn wɛrɛ fara ala kan min tɛ ala dɔ ye i kafiriyara
wa ala ye min fara yɛrɛ kan n'i y'o bɔ ala fana na i kafiriyara alakira sallallahu alaihi wasallam ala de y'a kɛrɛnkɛrɛn k'a suganti k'a fara ale yɛrɛ ala ka a tɔgɔ k'a kanu ale ala tɔgɔ mana fɔ yɔrɔ o yɔrɔ ni Mamadu Musafa ni kiraba in tɔgɔ ka fɔ ka fara a kan kanu bɔ a la dɛ bade n'i ka tawhidu kɔgɔra cogo o cogo n'i ka tawhidu bonyana cogo o cogo kanu bɔ a la dɛ ala de y'o fara a kan n ko ala de ko ten kira ka hakɛ la a y'a lajɛ kiraw bɛɛ la kira 300 ni kira 13 o min fɔra 25 min tɔgɔ nana kuranɛ kɔnɔ a y'aw ka mankutu bɛɛ lajɛ ala de ko ala kira mɔ a ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima a ko ala yɛrɛ belebeleba n'a ka mɛlɛkɛw dɛ ko olu de bi sɔli ala kira Mamadu Musafa kan nin ye bonya da ye koyi ala tun bɛ se ka mɛlɛkɛw dama bila ka sɔli kira kan ala tun bɛ se ka jinɛw dama bila ka sɔli ala kira kan ala tun bɛ se ka a ka danfɛn wɛrɛ minnu bɛ yen ni mɔgɔ t'olu dɔn fiyewu mɔgɔ yɛrɛ ma olu mankutu mɛn o danfɛn minnu bɛ ala tun bɛ se ka olu bila ka sɔli ala kira kan sallallahu alaihi wasallam nka ala ko la maa fɔlɔ min yɛrɛ bɛ na sɔli ala kira kan o de ye ne yɛrɛ ala ye ani n ka mɛlɛkɛw ala sɔrɔla k'a ɲini sisan ale yɛrɛ ka sɔli n'a ka mɛlɛkɛw ka sɔli kɔfɛ dɛ a ko ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima a ko aw minnu dara ne ala la aw minnu limaniyara ka da ne ala la aw minnu kɛra ne ala fɛ aw minnu ko alimana ka da ni Mamadu Musafa in na aw minnu ko a dara kira 300 ani kira 13 la aw minnu ko a dara olu la dɛ o tuma sallu alayhi wa sallimu taslima aw ka sɔli ala kira in fana kan dɛ n y'a kan sɔli kɛ jagoya ye aw fana kan bili amri sabu ala ko salli alayhi wa sallimu taslima a y'a fɔ de bili amri i n'a fɔ a ko cogo min na akimu sɔla n'a fɔ a ko cogo min na atu zaka ala ye o fɔ ni amuru kelen min ye dɛ sere wajibiyara ni amuru min ye jaga wajibiyara ni amuru min ye sun wajibiyara ni amuru min ye o amuru kelen na ala ye kira kan sɔli fɔ muminun ye ten sɔli alayhi wa sallimu taslima bili amri o la muminun an mana kɛ fɛn o fɛn na a kana ɲina kira kan sɔli kɔ dɛ o de y'an ka sinsinbere o de y'an ka sinsinbere kira min n'a cira rahmatan lil alamin diɲɛ bɛɛ ka hinɛ kosɔn diɲɛ bɛɛ ka hinɛ kosɔn n'i ye dani ta k'a jateminɛ adamadenya ka dani yɛrɛ ta k'a jateminɛ mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ de i b'a fɛ ka bonya sɔrɔ maa min bɛ yen i b'a fɛ ka kɔrɔta sɔrɔ adamadenya fasamantiya ko baw adamadenya bonya ko baw ko silamɛ n'i b'a fɛ ka o ɲini o tuma k'i ka taa ala kira sallallahu alaihi wasallam lajɛ a jogow lajɛ kira tun bɛ cogo di kira tun bɛ mun de kɛ k'i k'o lajɛ n'i y'o lajɛ ka baara kɛ n'o ye bɛɛ adamadenya sanfɛ ko i bɛ se jogoba minnu bɛ yen minnu bɛ adamaden bonya i ka ɲɛnamaya kɔnɔ o tuma k'i bɛ se olu kɛnfɛnsen na sabu ala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana a ko ne alakira Mamadu Musafa ne y'a kɛ ladegeli fɛn ɲuman ye aw minnu bolo n'i kamana gana i ka ko dɔ la ni tɔɔrɔ dɔ dara i kan i ka limaniya tɛ ka se tɔɔrɔ min kɔrɔ i ka limaniya bɛ ɲini ka dɛsɛ i la k'i sigi taa kira ka histoire dɔ ta i k'a lajɛ tɔɔrɔ mana da i kan cogo o cogo min dara kira kan o ka bon ka tɛmɛ i ta kan wa n'i ye hɛrɛ sɔrɔ cogo o cogo kira ye min sɔrɔ a la o ka bon ka tɛmɛ i ta kan sabula kira ka hɛrɛ yɛrɛ belebeleba ye jumɛn ye o ye kuranɛ aya ye dɛ ala ko kira cira de diɲɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen ka hinɛ kama nin kuma ye kumaba de ye dɛ anw ka hinɛ poyi yɔrɔ o de ye kira ye an b'an ka hinɛ sɔrɔ min na o de ye kira ye an b'an ka bonya sɔrɔ fɛn min na o de ye kira ye ala de ko ten wa ma arsalinaka illa rahmatan lil alamin min ti foyi kama fo n'a kɛra ka na hinɛ di danfɛnw ma danfɛnw de b'u ka hinɛ sɔrɔ i la dabaw de b'u ka hinɛ sɔrɔ i la adamadenw b'u ka hinɛ sɔrɔ i la jinɛw b'u ka hinɛ sɔrɔ i la alakira cira nin de kosɔn kitabutigi dɔ bɛ yen u b'a fɔ a kitabu ma ko fiqhu sunna o kitabu kɔnɔ
aye point nani aye o de fo mumini ni yesra ka o point nani ni tabbe wallahi imako be mina ikanyana ya kono ibaso a point fola ejmeye alakira ka ɲanamaya ahamiyatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam alakira ka ahamiyatu hayatu rasulillah sallallahu alakira ka ɲanamaya faamu alakira ka ɲanamaya ka isigi ka lamɛ ka faamu o faamu ni dɛ o tumana fɛ o de ye ko in bɛɛ lajɛlen i bɛ fɛn bɛɛ faamu ye ka t'i sigi ka kira ka ɲanamaya ka kalan k'a dɔn k'a faamuya a ye nin kɛ point fɔlɔ de k'a fɔ dɔrɔn kira bɛ tan a tɔgɔ ye magankaw tun b'a fɔ a ma muhamadu amini magankaw tun b'a fɔ a ma magankaw tun bɛ a fɔ a ma tan u tun y'a bonya tan danayamɔgɔ kun don muhamadu kun ye nin ye muhamadu tiɲɛ don muhamadu kun ye nin ye mais munna magankaw y'a fɔ a ma ko muhamadu amini munna a fɔra a ma ko muhamadu amini a ti fɔ mɔgɔ ma ten ko danayamɔgɔw i bɛ wale dɔ de kɛ o wale in kɛlen kɔfɛ i ka danayamɔgɔya de bɛ sɔrɔ ka fɔ n'o tɛ a ti fɔ mɔgɔ ma ten ko danayamɔgɔ dɛ alakira sallallahu alaihi wasallam san'a ka ci ka kɛ kira ye kira cira ka kɛ kira ye a si san 40 de o san 40 nin sa k'a daminɛ a ka bangeni na Maka fo ka taa se san 40 ma kira ye hayatu min kɛ ani adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ kira ye fɔlɔ magankaw ye daraya de da alakira kan o waati kɔnɔna na maaw tun bɛ t'u ka wariw kalifa alakira la sabu ko n'i ka wari kalifa la k'a t'a dun maaw tun bɛ t'u ka danaya kumaw fɔ alakira ye sabu ko n'i ka gindo kalifa la k'a t'a pɔrɔtɔ a t'i janfa i kɔfɛ mɔgɔw tun bɛ taa ka t'u ka hakili ɲumanw ɲini a fɛ sabu ko ni a ye hakili d'i ma min yɛrɛ bɛ a yɛrɛ nafa k'a b'o de di mɔgɔw ma mɔgɔw ye alakira de minɛ nin cogo la sallallahu alaihi wasallam ka da la ka tugu a kɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ kira ye fɔlɔ magan kafiriw nin y'a sɔrɔ fɔlɔ silamɛya yɛrɛ ma na sabu a y'a sɔrɔ kira ma kɛ kira ye fɔlɔ Umaru Mustafa ye ale min wara ko Aminu a kɛra Aminu jumɛn ye ni a ka jogobaw ye a kɛra Aminu ni jumɛn ye ni a ka danaya ye a kɛra Aminu ni jumɛn ye n'a ka bonya a n'a ka kɔrɔta ye a y'o min yira a jogo la sabu Ala y'o de fɔ Kurana kɔnɔ a ko tiɲɛ yɛrɛ la Mamadu e bɛ jogoba kan aha innaka la ala khuluqin azim a ko e bɛ jogoba kan de Mamadu tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ jogoba kan o tumana fɛ an b'a ye nin bɛɛ la kira ka kuma ka kiraya ɲɛ a tun bɛ cogo min na a ye danaya ta cogo min na a nana ni tilelenya ani ladiriya ye cogo min na population kɔnɔ Maka fo bɛɛ y'a wele ko Muhamadu le Amini an b'a dɔn k'a fɔ kira nana n'o diinɛ min ye diinɛ min ni o dira a ma a ka kiraya kɔfɛ Ala ye diinɛ min d'a ma n'o ye silamɛya diinɛ ye dɛ a kɛlen kira ye o diinɛ min dira a ma dɛ o tumana fɛ o silamɛya diinɛ ye o mago bi jɔ fɛn min na o de ye ladiriya ani tilelenya ye o silamɛya in bɛ baara kɛ ni fɛn min ye o de ye ladiriya ani tilelenya ye n'i bɛ silamɛya jɔ pied baw ta k'a lajɛ a jɔ pied belebeleba dɔ ye jumɛn ye o de ye danaya ye danaya tɛ mɔgɔ o mɔgɔ la i ka diinɛ i kan'i sigi k'i ye silamɛ ye dɛ i ka silamɛya ma dafa fiyewu kira tun bɛ layidu dafa ni kira kun bɛnna ko kan o y'a sɔrɔ a ma kɛ kira ye fɔlɔ ni n'a kun bɛnna ko kan o tumana fɛ a da tun bɛ se ka bɔ e la mais a da tun tɛ to Mamadu la i tun bɛ taa kira sɔrɔ a bɛnna kan a ɲɔgɔn kunbɛn yan i tun bɛ taa jɔlen sɔrɔ yɔrɔ la i bɛnna kan a bɛnna k'a fɔ a ka nin ko in kɛ sini i b'a sɔrɔ kira labɛnnen don sini i bɛ taa sɔrɔ yen i b'a sɔrɔ a labɛnnen don ko in kɛli kan janfa de bɛ se ka bɔ e la namara de bɛ se ka bɔ e la mais alakira sallallahu alaihi wasallam kabi an ma kɛ kira ye Ala ye a yɔrɔ ma janya ka bɔ o ma Ala y'a yɔrɔ ma janya ka bɔ janfa ma Ala y'a yɔrɔ ma janya ka bɔ namara ma Ala y'a yɔrɔ ma janya ka bɔ nkalontigɛ ma Ala ye kira yɔrɔ ma janya ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ma o la kitabutigi in ko a ko ni i b'a fɛ ka alakira sallallahu alaihi wasallam i ka adamadenya ka kɛ mɔgɔyaba ye c'est-à-dire i ka kɛ mɔgɔba ye i ka ɲɛnamaya kɔnɔ maaw ka danaya ka da i kan maaw ka bonya ka da i kan ko i ka t'i sigi ka alakira ka ɲɛnamaya a ka hayatu i ka taa i sigi k'a jateminɛ kira ka ɲɛnamaya a tɛmɛna cogo di
kira ye mun kɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ kira ye mun kɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ k'i ka t'i sigi i ka nin jati minɛ n'i ye nin jati minɛ ka i hakili jagabɔ nin kan o tuma i kan ka taa sira min fɛ ko i b'o dɔn sabu a y'a ka ɲɛnamaya kɛ fɛn min kan o de ye jogobaw ye adamadenya yɛrɛ bɛ se ka sinsin ni jogo mun ye maaya tɛ se ka dilan fiyewu fɔ n'a kɛra jogo minnu ye a y'a ka ɲɛnamaya de sinsin ninnu kan a point filanan ye mun ye a ko n'i b'a fɛ ka alakira sallallahu alaihi wasallam ko ala yɛrɛ y'o de fɔ kuranna kɔnɔ k'ale ye kira kɛ ladegelifɛn ɲuman ye i kɛlen kɔfɛ k'a dɔn ko kira ka ɲɛnamaya ni jogo ninnu ni nin jogo ninnu tun bɛ a la ko mun de b'a a to sisan e bɛ se ka kɛ kira yɛrɛ ka jogo ninnu ladegebaa ye k'i k'a baara kɛ i kana kɛ dɔrɔn n y'a kalan kira tun ye nin jogoba kɛ kira nin jogo in tun bɛ kira la nin kuma la nin kuma la i ta kana k'o fɔli dama ye ten dɛ k'i k'a ladege al-iqtida'u bihi i k'a ladege n'a tilelen kun don k'i ka kɛ mɔgɔ tilelen ye i kana mɔgɔw janfa i kana kɛ namaratɔ ye ni kira tun bɛ hinɛ i kana kɛ mɔgɔ jugu ye i fana ka hinɛ adamadenw na i fana ka hinɛ mɔgɔw la hinɛ sinjiw la hinɛ balimaw la hinɛ limanaw la hinɛ silamɛw la i mana dɛsɛbagatɔ yɔrɔ o yɔrɔ a hinɛ minɛ i ka hinɛ a la o ye kira jogoba dɔ la degeli ye i y'a kala o tumana fɛ i tilara k'a ladege donc a nafa ye min ye e b'a sɔrɔ n'i ko kira kun sabalilen don kana sabura i kun t'i sen da sen kan a b'a sen sama ka bɔ i sen kɔrɔ i kun bɛ kuma bɛɛ fɔ a ma kira nɛnina a yɛrɛ jɔlen ɲɛna k'a nɛni a yɛrɛ jɔlen ɲɛna mais kira sabalila a m'a ta sara fɛn bɛɛ kan bɛɛ dara kira kan a yɛrɛ jɔlen ɲɛna fɛn bɛɛ fɔra kira ma fɛn bɛɛ fɔra ala ma kira yɛrɛ ɲɛna nka a m'a ta sara dɛ donc yan i b'a dɔn k'a fɔ de silamɛya diinɛ ye kunfɛ diinɛ tɛ ho diinɛ tɛ hakili diinɛ de don ani faamu diinɛ ni e ma se ka o hakili ni o faamu ni sɔrɔ dɔrɔn i b'a sɔrɔ dingɛ caman bɛ yen i bɛ bin o kɔnɔ kuranna bɔra waati dɔ bɔra ka manamanakan fɔ kuranna ma ya waati dɔ an ka jamana in kɔnɔ yan a kɛra waati i n'a fɔ diɲɛ ka wuli mɔgɔw wulila fan bɛɛ silamɛw wulila fan bɛɛ an tɛ diɲɛ n'a ye an ka kuranna ka nɛni an tɛ diɲɛ n'a ye an ka kuranna ka kɛ tan an tɛ diɲɛ n'a ye nin ka fɔ an ka kuranna k'a sɔrɔ kuranna yɛrɛ kɔnɔ ye kafiri dɔw ka kuma lakalela kuranna kɔnɔ ye ko olu ko kuranna tɛ foyi ye ko ila asatirul awwalina fɔlɔmɔɔw ka jirindaka nin bɛ kuranna kɔnɔ ko kuranna ye fɔlɔmɔɔw ka jirindaka ye kuranna yɛrɛ de b'a la kalita ko dɔw ye o de fɔ ko kuranna ye jirindaka de a min bɛ kuranna kɔnɔ ala de b'a hakɛ dɔn kuranna nkalontigɛli kumakan minnu kafiriw ye o minnu fɔ kuranna nkalontigɛli la o tumana fɛ o don o min bɛ kuranna kɔnɔ a ka ca kira yɛrɛ ɲɛna kira balolen ɲɛna mais a ye ɲininkali kɛ yalima silamɛw ye nbamuru de ta o don ka taa o kafiri ninnu kɛlɛ wa parce que k'u ye bɔ silamɛya kuranna ma wa silamɛw ye marifa de ta ka taa ɲɛsin o kafiri ninnu ma ko parce que k'u ye nin de fɔ kuranna ma wa la alakira sallallahu alaihi wasallam maa minnu ye nin fɔ kuranna ma maa minnu ye kuranna na gosi maa minnu ye silamɛya diinɛ nɛni maa minnu ye kira nɛni kira ma u sara ni nɛni ye la kira ye mun ɲini kira y'a laɲini de ye hakilina min bɛ yen o tumana fɛ o bɛ u la n'o ye murutili hakilina ye ka se ka o hakilina in bɔsi ka bɔ u la silamɛya hakilina ye min ye ka se ka o don u la silamɛ bɛ baara kɛ tan mais ni kuma dɔ wulila dɔrɔn an ka wuli ka bese ni jele ni muru ta k'a fɔ a bɛ tan o ye cogo to ye dɛ ni min farati i ɲanikɛtɔ kuma dɔ la a bɛ kɛ cɛnni i bolo o la an bɛ kuma min fɔ toujours an ka nin jɔyɔrɔ ninnu na silamɛya diinɛ ye kodɔn diinɛ de ye ani faamu diinɛ
an bɛ segin nin kuma in kan waati bɛɛ sabu n'o ma faamu ko in na dɔrɔn maa minnu bɛ hakilina jugutigi ninnu fɛ mɔgɔ dɔw bɛ minnu m'u profite ninnu fɛ ka u yɛrɛ kɛ silamɛw ye ka na fara olu kan ka se ka kɛlɛ in juguya walasa diinɛ in bɛ se ka mangoya sɔrɔ cogo min na ni a yɛrɛ ka défense tali ye bon n'i y'a lajɛ u ka hakilina a dun a bɛ ɲini ka sabati a bɛ ɲini ka sabati ni dɔ ko sisan ko kuranna tɛ tiɲɛ ye silamɛw e min ye kalan kɛ e min ye karamɔgɔ ye e min de ye kuranna kalan e dara la k'a fɔ de kuranna ye tiɲɛ ye o tuma fɛ mun de b'a yira e la mun de b'a to e bɛ se ka ni mun y'a fɔ ye ko tiɲɛ tɛ ka se ka o sama ka a ka hakilina in tunu k'a bin ka bɔ mɔgɔw kunkolo la o de ye kuranna ka tiɲɛw i ka olu da kɛnɛ ma a bɛ ka ko kuranna tɛ tiɲɛ ye kuranna ka tiɲɛw i ka olu da kɛnɛ ma kuranna ye fɛn minnu fɔ i kana ni o fɛn minnu i kana n'o adila i kana n'o hakilina ninnu ye k'o sabati n'o kɛra a bɛ ka kuma mɔgɔ minnu fɛ olu bɛ wuli ka bɔ a kɔrɔ u b'a fɔ nin hakilima tɛ nin ye fatɔ yɛrɛ ye n'o tɛ kuranna min ye nin fɔ san 1400 ni kɔ a ye nin fɔ a ye nin fɔ a ye nin fɔ o bɛɛ waleyatɔ filɛ nin ye bi e bɛ nin sigi ka fɔ de ko kuranna tɛ tiɲɛ ye kabi i b'a dɔn ko fa b'i la hakilimaw de bɛ ko in faamu k'a ye ten mais kɛlɛ tɛ dɛ muru tali tɛ dɛ bese tali tɛ dɛ n'an taara ten dɔrɔn u bɛ s'an na parce que u bɛ ka min laɲini o y'o de ye o y'o de u sera dɔw la dɔw murutira dɔw ye marifa ta dɔw ye bese ta k'a sɔrɔ o ko tɛ kira min bɛ yen ni kuranɛ cira o ma kira min bɛ yen ni ala y'o kɛrɛnkɛrɛn k'o ci an ma o kira in fɛn bɛɛ fɔra o ma a y'a lajɛ abu jahali a ye mun de fɔ kira ma don min na ni kira ye a ka kiraya a déclaré a t'i jɔ k'a fɔ de ne kɛra kira ye ala ye n ci ka na aw ma magankaw san'a ka ci bɔ ka ci lase magankaw ma fɔlɔ n ko a y'a ka somɔgɔw de fara ɲɔgɔn kan a y'a ka du de fara ɲɔgɔn kan sabu ala y'o de fɔ kuranna kɔnɔ a ko wa'muru ahlaka n ye ci ni ci min ye kana girin ka bɔ n'a ye fɔlɔ dɛ i somɔgɔw yamaruya n'a ye fɔlɔ i ka du a fɔ olu ye fɔlɔ n'olu sɔnna a ma n'olu y'i minɛ dɔrɔn baara banna mais nin don kira ye a ka cidenya déclaré a ka denbaya ye n'o ye a ka famille ye a don y'a sɔrɔ aba lahabi bɛ yen abi lahabi nin don fana aba jahali tun bɛ yen abi lahabi ye kira somɔgɔ ye abu jahali fana ye kira somɔgɔ ye nin bɛɛ ye kira faw ye u bɛɛ ye kabila kelen mɔgɔw ye bon n'i ye a ta ka jateminɛ a don bɛɛ sera a yɛrɛ la sabu o don hɔrɔnya tun bɛ yen miiri tun bɛ yen taasi tun bɛ yen sani kira ka nin kɛ kira ye fɛn dɔ de ɲini fɔlɔ n'o de a ye a saye k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ladumuni ka hediya bɔ o ye k'u ladumuni k'u kɔnɔbara fa tewu tuma min na n'o kɛra u falen tuma min na ka barika ta tiɲɛna a basi in jara kosɛbɛ an ye sogo caman ɲini saga ɲimina ɲɔgɔmɛ ɲimina kira sɔrɔla ka wuli k'i jɔ k'a f'u ye ko ne ye ala ka ciden de ye ka na aw ma ala den ci ko n k'a ka ci lase a bɛ ka boli min sɔn lata ni uza a k'o bato to yen boli minnu bɛ alikaba kɔnɔ a kana boli ninnu sɔn boli ninnu tɛ ala ye kira ye nin kuma ninnu fɔ bɛɛ sera a dusu la nka aba jahali aba lahabi ma s'a dusu la ale de wulila ka kira jaabi o don a ye kira nɛni a ye kumakan jugu caman fɔ kira ma a ko mamadu a ko e halakira a ko e ka ko banna a ko anw ma ka maabɔw nin kosɔn i ka nin manamanakan kosɔn i bɛ sɔn k'anw wele ka na nin manamanakan f'an ye parce que ale bolo don kira bɛ ka min fɔ o de ye manamanakan ye a ye kuma jugu caman fɔ kira ma mais kira m'a jaabi kira m'a ta sara la kira ye ko in to ala ma ala yɛrɛ ko in to ma ala sɔrɔla ka suran kelen ci n'o ye tabatiya da ye abi lahabin wataba ma agina anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran zata lahabin wa imra'atuhu hamalatul hatab bi fijdiha hablun min masad ala ye nin sura jigin ka aba lahabi ka aka halaki ko kuma fɔ sura k'a fɔ ale ala a ye min fɔ ale ka kira ma a ma bɛn ale ala ma
wa ala ye kira ta sara ala de bɛ mumini ka kɛlɛ kɛ filanan ye min ye muminu kumakan jugu minnu bɛ ka ta ka aw ka diinɛ sɛgɛrɛ aw de bɛ a yɛrɛ jogo kɛ k'a yira k'a fɔ de kuma ninnu ye nkalon ye a ka hakilinaw an'a ka ladilikanw aw b'o de kɛ k'a yira k'a fɔ de kuma ninnu ye nkalon ye mais kuma ninnu tɛ nkalontigiya ni muru ni bese tali ye la n'an taara ten dɔrɔn an binna u ka piège kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ hali bi ala ka faamuya ala k'o d'an ma wa alakira muhamadu musafa sallallahu alaihi wasallam a ko n'i b'a fɛ ka jogoba ta diinɛ faamuya i ka taama silamɛya sira yɛrɛ jɛlen kan a ko i ka alakira ka tariku taa kira ka sira ta i k'a lajɛ i k'a kalan n'i y'a kalan i ye jogoba minnu ye ko kira kun bɛ nin kɛ kira kun bɛ nin kɛ o tumana fɛ k'i ka taama o siraw fɛ kira ka hayatu bɛɛ kɔnɔ a delila k'a mɛn ko kira ye mɔgɔ dɔ nɛni a delila k'o mɛn a delila k'a mɛn ko kira ye mɔgɔ dɔ bugɔ a delila k'a mɛn k'a fɔ de ko kira ye dabalijugu kɛ mɔgɔ dɔ la a delila k'a mɛn k'a fɔ de ko kira ye hakilina jugu a delila k'a mɛn k'a fɔ de ko kira ye kumakan jugu dɔ ta k'a fɔ mɔgɔ dɔ ma da a t'o mɛn sabu kira m'o kɛ kira ma ci o kama o la alakira sallallahu alaihi wasallam a ka bonya ko tɛ se ka fɔ k'a ban n'an b'a fɛ ka diinɛ in faamu an b'ale de lajɛ sabu ala ye min fɔ an ɲɛna kuranɛ kɔnɔ ala y'an ladili min ye o de ye o ye lakad kana lakum fi rasulillahi uswatul hasana o la an k'o ta ka baara kɛ ni o ye n'o kɛra an bɛ lafiya o la alimami nana ni ala sɔnna a ma an bɛ dugawu kɛ tuma caman bɛ ala bolo ala k'o yira an na an fa a n'an karamɔgɔ n'o ye elhaji sheikh amadu siribe banugo amadu songa ani malifiya tana mundugula farada sabu ɲuman mun y'a kanu bi juma na ka dɔ fɔ nka waati n'a cogoya kosɔn ni ala sɔnna waatiw olu bɛ na minnu bɛ na a to an bɛ se ka dɔ fɔ a kan cɛ min ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛra diinɛ dɛmɛni ani diinɛ kɔrɔtali kan cɛ min ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɛra a ka silamɛya bɛ se ka sankɔrɔta sɔrɔ cogo di a m'a ɲini a yɛrɛ ye fiyewu a y'a ɲini de silamɛya bɛ se ka sankɔrɔta sɔrɔ cogo di ala dun ko tɛ kuranɛ kɔnɔ in tanzurullaha yanzurukum wa yusabbita aqdamakum n'aw ye ala dɛmɛ bɛɛ ne ala fana b'aw dɛmɛ k'a sen fila sabati wa ala y'o de kɛ sego ye o la ni ala sɔnna ala ka hinɛ na ani silamɛfɛnw bɛɛ don belebeleba minnu na n'o y'a ka ziyara ye ani mawuludu ala ka dɔ yira an na ala k'o kala kira bonya kosɔn sɔli ala rasul allahumma rabbana anzil alayna ma'ida minas samai takun lana idana wa nawakhirna وآية منك وارزقنا أنت خير الرازقين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم